kunungo anya yiraula k'a fɔ ko Burkina Faso, Mali, Niger ma mafalo me lajɛla lajɛ min b'a to sa u ni AES kan ka ɲɔgɔn u ni CEDEAO kan ka ɲɔgɔn ye min kɛ sɛbɛn bɛ se ka dilan cogo min na Burkina Faso kaw fɛ yen AES fasodenw ka tɔnjɛkulu minnu bɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ baara in senfɛ u miirinaw n'u hakilinaw u y'olu ta olu ka baara bɛ tali kɛ min na sa n'u ye hakilijakabɔ kɛ fɛn minnu kan o ye sɛbɛnko ye n'o o ye passeport ko sɛbɛnw olu ni AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye taa ni ka segin sirabaw fɛ sanni feere hukumu kɔnɔna na ni baganw tali n'u sigili duguden minnu bɛ yen olu ka hakɛw bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min na u y'o laɲiniw kɛ k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a di maa mafalen ninnu ma k'u k'u hakili to o la AES dugudenw olu fana miirina ye o ye farikolo ɲɛnajɛ ale b'a 12 la nka su rɔ Côte d'Ivoire ye se min sɔrɔ Côte d'Ivoire kɔni fa bɛɛ lajɛlen kɛra ɲɛnajɛ ye min ye sɛgɛw ye n'o ye samaw ye olu kɔkɔrɔdonbaw bɔra ka bɔ Côte d'Ivoire dugu caman na min ye ka ɲɛnajɛ kɔni k'o kɛ fa 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o ɲɔgɔnna kelen kɛra arabakaw fana fɛ yen kabila min ye Maroc ye ale se sɔrɔ kunnasini ko Haïti ale y'o dasi 4-2 min ye samaw ye olu fana ye se sɔrɔ kunungo sa Curaçao kan 2-0 ko bangun kɛra maa min na ka taa Coupe d'Afrique la fala ye Pepe Nicolas Pepe k'ale de ye cɛlu 2 bɛɛ lajɛlen dasi kunungo Côte d'Ivoirekaw kɔni bɔra ka nisɔndiya kɛ n'a ye kosɛbɛ nka u ka entraîneur ye fili kɛ kunun dɛ a kun kan ka andɛngɛrɛ la jouer a ma den bɛ bi a tabaga de bolo a doni ka d'ale n'an bɛɛ ye o mais entraîneur kun man ka 11 quitter le République démocratique du Congo jamanadenw fala ye chrétien diinɛ maaw ye wulikajɔ kɛ ko min ye sariya sunba ye k'a ti falen bi a ti falen sini min y'u ka jamana ɲɛmaa ye k'a ka dan a bɛ min na ma san 2028 n'a ka masaya banna a k'i kɔ don u y'a ɲini dugudenw fɛ sa u k'u hakili to u yɛrɛ la min ye sɛbɛn o sɛbɛn sa n'a bɛ tɛmɛ u fan fɛ u k'a bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi min ye chrétiennakaw ka ɲɛmaaw ye n'o ye évêque ye u ye wele u da dugudenw ye basigi ni lafiya min ye Félix Tshisekedi ye k'a fɔ a ɲɛna k'a k'a to masaya ye n'i taara dɔ bɛ na dɔ bɛ f'i kɔ ye k'a k'a kɛ o ye Nairobi kaw fɛ yen sango wulikajɔ san nasiringo wulikajɔba min kɛra n'o tun ye Grain Z maaw ye fala ye sifinnakaw k'u b'a fɛ ka a ko a do seli kɛ koyi sabula min ye san 2 tɛmɛnen kɔfɛ ye u ye giringajɔ min kɛ Nairobi n'u y'u ka faaba kɔnɔna ye k'u b'a fɛ ka maaw hakili lajigi sa k'a fɔ ko a don in k'u ma ɲinɛ a kɔ koyi polisiw olu bɔlen don ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ ko maa si tɛ bɔ ko ka anniversaire kɛ k'u ka u ɲagalabɔ politique mɔgɔw la olu fɛ yen kɛnɛyako ta nasira la min ye Ebola ye RDC maaw y'a yira sa k'olu yɛrɛ bɛna ɲinini kɛ yaasa cogoya min na u bɛ se ka bana in kunbɛn cogo min na walasa fɛɛrɛw sigilen don sen kan clinique kɔnɔna na min ye nin bana cɛjugu in ye a bɛ se ka kunbɛn cogo min na ni fura ye fura min n'olu yɛrɛ bɛna o baaraw kɛ ka tila k'a lajɛ maaw la min ye kongokaw ye u ko ko u yɛrɛ na wuli k'u jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ cogoya min na u n'u dɛmɛbaga jɛkulu bana in fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na Venezuelakaw fɛ yen dusukasi bɛ yen fala ye min ye dugukolo yɛrɛ min ɲɔgɔnna famana ka kɛ o de kɛra olu fɛ yen a yɛrɛ se ka fɔ k'u ka faaba yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye Caracas ye dugukolo kɔni yɛrɛ la ye ko fo siɲɛ 2 min ye dugukolo yɛrɛ 2 in bɛɛ lajɛlen tugulen ɲɔgɔn kɔ maa 164 o de fatura maa caman bɛ bi olu joginnen don ko in senfɛ fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ cogoya min na sa u ka port fanfɛlaw la ale n'u ka duguba minnu bɛ yen n'olu siraw la sa maaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ka bɔ nin degun in ale kɔrɔ min ye nanzaralakaw ye n'o ye Europe ye fala ye fundeni kɔni k'a barika bonyanen n'o ye koyi maa 100 bi nanzaralakaw fɛ n'o ye Europe ye fundeni kisɛ a barika taalen n'o yɛrɛ sɔrɔ fo 40-35 o ɲɔgɔnna famana ka kɛ olu fɛ yen kɔw ti ka labɔli kɛ baw ti ka labɔli kɛ min ye kwajiw ye olu ti ka labɔli kɛ maanifinw yɛrɛ langolo de bɛ ka yaala bi yaasa cogo min na fundeni kisɛ a bɛ se ka b'u fari la cogo min na nka o la sa u k'u kɛlen ka wele n'a bila u ka dugudenw ma u k'u hakili t'u yɛrɛ la maa kana taa damatɛmɛ wale kɛ min bɛna na ni kasara wɛrɛ ye ka ɲɛsin dugudenw olu ma u fiɲɛ ɲinitɔ an'u nɛɛma ɲinitɔ a kana taa kɛ gɛlɛya wɛrɛ u bolo min ye États-Unis ale ni Iran ko babu bɛ ka mɔnɔbɔ kɛ ni a ye États-Unis kaw fɛ yen Iran ka maa mafalenw caman ko olu bɛ bi na États-Unis kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka sigi sen kan cogo min na bɛnkan min sɔrɔla a ka kɛ bɛnkan kolo girin ye u bɛ ka o baaraw sigi sen kan nin waati in na min ye ko in ye k'a ka na ni sɔnɔgɔya ye a ka na ni lafiya ye ko baara yɛrɛ kɛ kun ye o ye o waati kelen na min ye u ka secrétaire d'État ye n'o ye Marc Rubio ye ale bɛ munumunu salo la sa Golfe jamanaw kɔnɔna na basigi bɛ se ka na cogo min na Japonkaw fana fɛ yen fiɲɛkolo fandanbada a ye tiɲɛni kɛ yen kosɛbɛ min ye terrain siraw ka taa se pankuru siraw ma olu caman tiɲɛna
maanifin caman bɛ yen olu ka baaraw ma se ka ɲɛ sɔrɔ fiɲɛ kolo min bɛ taa ni adamaden ye fifalaki ko camanba de bɛ yen min ye pankuru wuli ko 180 o bɛɛ lajɛlen bɔra dɔgɔkɔrɔ u ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ kabini juma tɛmɛnen k'a daminɛ kunnasirigo la ka na bila juma sɔgɔmada in na pankuru kɔni olu tɛ ka se ka wuli wa min ye fiɲɛ in ye a bɛ namada nka a bɛ tila ka bali tuguni ka wuli o baaraw de bɛ sen na nin ye kɔkan kibaruyaw la belebeleba bi